Ayiwa an balimaw aw ni ɲankuma kibaruya m'an bolo kala da kulo ka o de k'a fɔ ko an ka parti politique bɛ yen n'o ye ADP Maliba ye ani Sadi olu ye welewele bila gouvernement ma o welewele kɔnɔna na u b'a ɲini gouvernement fɛ ko ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ an ka finitigi 11 ninnu ka saya kan ayiwa hakilina jiginna finitigi 11 ninnu olu ka fatuli sɔrɔla tubabuw ka kɛlɛkɛbolo b'an fɛ yan n'o ye force Barkhane olu ka opération dɔ de fɛ binganni kɛwalekɛlaw ka dugu yɔrɔ dɔ la ayiwa tubabu ninnu yɛrɛ tun y'a jira k'a fɔ u ka communiquéw kɔnɔna na ko a tun ma fɔ olu ye ko an ka finitigi 11 minɛlen don o mɔgɔ masinama ninnu bolo ko ko tamasiyɛn foyi foyi tun tɛ k'a jira k'a fɔ ko an ka finitigiw bɛ se ka sɔrɔ yen nɔ ayiwa ADP Maliba ani Sadi olu de ko sa ko nin ko tɛ se ka to tantɔ ko an ka gouvernement k'u ka fɛɛrɛ kɛ joona joona walasa nin ko in bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ninnu sara hukumu min yɛrɛ kɔnɔna na ko ka d'a kan k'a fɔ ko adamadenw de sara ko baganw ma sa ayiwa o tɛmɛnlen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo kala da kulo kan o de ye k'a fɔ o ye ko Bananba agent de santé olu wulilen don ka jɔ ka d'a kan k'a fɔ ko nin ye a kalo 6 de ye olu bɛ baara la ko olu bolo ma da u ka sara kan u ka fɔla ko olu ko denbaya b'olu bolo ko nin baara in ko a tɛ se ka kɛ ten tɔ k'a sɔrɔ olu bolo ma da u ka sara kan k'u ka fɛn bɛɛ sirilen don u ka sara la ayiwa ko ni autorité communale k'olu n'olu ma wuli joona k'u bɛna fɛɛrɛ kɛ ni ka baara bila bolo dɔgɔda ka d'a kan k'a fɔ ko nin situation in ko nin tɛ se ka continuer tantɔ ayiwa an balimaw ni kibaruya nin de tun b'an bolo ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la